Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela ka segi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni lakika sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewun olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille
ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadew festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ ni ye a tako fɔlɔ ye a kɔnɔ to togosi la nin ka lakale aw ye لبيك اللهم لبيك En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum لا شريك لك ni sanga in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na k'aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ aw bisimila aw ka wulada in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min kan n'aw bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan an ka wula in na kibaruyaw bakuruba dɔ bɛna tali kɛ kunungo jamanakuntigi a ye lithium bɔrɔ filanan ka o dayɛlɛ Buguni marabolo kɔnɔna la kɛnɛ min kan ni jamanakuntigi a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ ni o ye an cɛkɛbaw ye ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ u nana sefa wari miliyari 150 hakɛ ka fara an ka jamana kan o de investissement o de donna ni sanubɔyɔrɔba in na ani chinois ani anglais bolo bɛ ɲɔgɔn bolo lithium usine min kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana isolelen tɛ i n'a fɔ ko dɔw bɛ k'a fɔ cogo min na an t'an kelen na partenaire ni o ye jɛɲɔgɔn o camanba de bɛ an na dɔgɔkun tɛmɛna la taji citerne mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔw tun bɛ fɛ ka a ŋanamu a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa saba minnu ni olu kun minɛnen don ko maa ka ca ni o ye baw mɔgɔ 30 hakɛ ko olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ olu lasagalen don an bɛ don min na ko bi ka se ka a ko kungun ni a ɲɛɲɛw k'u bɔ ɲɔgɔn na ko kow bɛ ka sɛgɛsɛgɛ OCS maaw ni o ye jɛkulu ye minnu bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ u y'u tɛgɛ da maa dɔw kan furakisɛw ani fo ka taa se maramafɛn dɔw tun bɛ u bolokɔrɔ ko k'u lasago ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan ka a ko ka bugunatigɛ marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kidalikaw bara kunungo Kidal marabolo ɲɛma Alaji Gamu ale ye jɔnjɔn yɛlɛli kɛ traditionnel montée de couleur ani fo ka taa se Kidal force vive bɛɛ lajɛlen ka wele bila bɛɛ ma bɛn ani keleya o kɔnɔna la Tɔnbɔkutukaw bara turusi maa 33 hakɛ olu taara u ɲɛ da Tɔnbɔkutu marabolo kɔrɔba in kan yaasa ka se ka yira diɲɛ la ko Mali jamana mun don tourisme a bɛ ka taa halisa Mali kɔnɔna la Sikasokaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛma ale ye couvre-feu ka dɔ fara kan ka yɛrɛ k'a fɔ kalo 2 fo ka taa bila octobre kalo tile 31 na couvre-feu bɛ to sen na ka daminɛ 0h ka taa se sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 5 ma 5h du matin ninnu de an ka kunnafoni la belebeleba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an b'a fɔ aw y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni siraw an n'an ka bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen kan sɔnni sisan an bɛna ɲɛfɔli bonya aw ye a kan.
an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye an suganti yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ cogo min na kunun ko tɛnɛndon novembre kalo tile 3 bɛɛ lajɛlen ye kibaruya min sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana sɔrɔ kow bɛ ka yakubaya hakaja dugujukɔrɔ nafolow camanba bɛ ka fara a kan nafa mun ni dugujukɔrɔ nafolow b'a ladon an ka waganɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o dagosi ka bon kosɛbɛ o siratigɛ de la an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale taara Buguni mara kɔnɔ ka se ka taa Lithium bɔrɔ filanan ka o bɔrɔ in ka a baaraw bila sen kan ouverture officielle kɛnɛ mun kan ni a kunbɛra ni kunbɛcogo cɛɲi ye Buguni marabolokadenw bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko Lithium bɔrɔ filanan in ka fara gulamini kan ko nin bɛna kɛ paraɲɛba ye an ka waganɛ ka a bugun kosɛbɛ wa a bɛna kɛ sira ye fɛnɛ ka baaradaw ka a yakubaya ni ka taa se an ka dugujukɔrɔ nafolow ka camanba fara a kan wa a bɛ yɛrɛ mun yira diɲɛ na k'a fɔ an ka jamana an isolelen tɛ an tan kelen na jɛɲɔgɔn caman bɛ an bolokɔrɔ ani mun bɛ ka baaraw kɛ sɔrɔ butoda siraw fɛ ni misala belebeleba mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko sefa wari miliyari 150 hakɛ o de donna ni cakɛda belebeleba in na chinois ani anglais ka taa se an ka jamana u ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la jamanakuntigi kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko nin b'a sɛbɛntiya ko jɛɲɔgɔn caman bɛ an bolo wa nin bɛ dannaya de kɔfɔ k'a fɔ ni sɔrɔ siraw yakubayara o bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani basigi k'o sinsin jamana kɔnɔna la falaya bɛ taa fan fɛ jamanakuntigi ye dakuruɲɛ 2 min fɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an k'o lajɛ. an bɛ foli fanba fɔlɔfɔlɔ bila bugunikaw ye olu minnu bɔra ka na an kunbɛn an bɛ tila ka foli fana bila n'i y'a ye ni projet in ni usine ye sira sɔrɔ nin y'a usine 2 dayɛlɛlen à peu près san 1 kɔnɔna la an bɔra yan salon a ma san 1 bɔ an ye filanan fana dayɛlɛ nin ye o foli kan ka bila bugunikaw ye n'i y'a ye nin sira sɔrɔ olu de sɔnna ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ nin baara kɛli la ni usine mun dayɛlɛla nin a nafa tɛ se ka fɔ ka ban maliyɛn bɛɛ kɔni bɛ lithium dɔn hali k'a da kuran ko gɛlɛya bɛ ko batterie lithium i b'a dɔn lithium nafa ye min ye bi bi in na a bɛ kɛ ka fɛn caman dilan a bɛ kɛ ka batterie dilan ni fɛn caman donc o hukumu kɔnɔna la jamana ka nafasɔrɔ sira baden de b'a la a nafasɔrɔ siraw la fɛn fɔlɔ min ni bɛ feere kɛ tɔnɔ min bɛ sɔrɔ kɛmɛ sira la jamana ta ye 35 ye 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛw ma o n'i y'a lajɛ projet kɔnɔna la jamana nafa min sɔrɔ a la wariko la o bɛ sɔn ka taa miliyari 250 la projet in hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen fana n'i y'a jate ni projet daminɛlen sisan cɛ maliyɛn 500 de bɛ baara k'a kɔnɔ o y'a kun fɔlɔ ye n'o daminɛla kun filanan fana na maliyɛn 800 ɲɔgɔnna bɛna baara kɛ donc nin bɛɛ ye k'a ye an ye laɲini min kɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ dugujukɔrɔko la jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la a ka nafa fana se jamana ma o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye nin mini dalen filɛ nin a y'a nafa fɔlɔ don sabula da kan an b'a fɔ ma développement communautaire a bɛ mini bɛ da dugu minnu na olu jamanadenw dɛmɛ baara la mun ye ka u ka ekɔliso jɔ ye ka sira dilan u ye ka pont jɔ u ye ka barrage dilan u ye a ye o nafa fɔlɔ kɛ fɔlɔ sabula da kan u ye miliyɔn 317 ɲɔgɔnna don o baara la donc nin ye fɛn ye fɛn mun nafa tɛ ban jamana kɔnɔ bi bi na usine lithium 2 de b'an bolo jate mun yirala an na n'ala sɔnna a ma san wɛrɛ kɔnɔna la mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ farafinna kɔnɔ lithium ko baara la donc an bɛ foli bila bugunikaw ye dan tɛ foli mun na ka foli bila gouvernement fana ye u ye décision mun ta k'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni permis b'u bolo u ta ka se ka baara kɛ u bɛ ka taga dugujukɔrɔko nafolo ko o baara kɛ dugu la sonyɛni hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna fɛɛrɛ na tigɛ min b'a to k'o permis bɛɛ minɛ donc o bɛ kɛ sababu ye maliyɛnw ka laɲini ye k'a fɔ dugujukɔrɔ fɛn a nafa ka se maliyɛnw ma jɛya kɔnɔna la donc an b'o foli bila gouvernement na ka tila ka foli bila maliyɛn bɛɛ la an b'a dɔn sisan waati ka gɛlɛn dɔɔni donc an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la hali bi u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la jamana kelen b'an bolo a ka kan bi bi in na gɛlɛya mana cogo to an bɛɛ kan jɔ an ka jamana ye hali bi ka foli bila gouvernement na ka foli bila ministre min na ka foli bila ministre de finance la olu mun ka jɔyɔrɔ bonyana nin baara la kojugu. an bɛ taa tajiko sira fɛ dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruyaw kun carila ka yɛrɛ k'a fɔ ko polisilakaw u ye tɛgɛ da maa dɔw kan ka taa yɔrɔ mun na ka bali ka taa yen ni k'a kɛ u yɛrɛ nin dongɔ sira fɛ
o siratigɛ la sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 30 hakɛ olu de lasagolen no an bɛ waati min na ko bi olu de welela kiri fɛ yaasa ka se ka nin ko in ka a sɛgɛsɛgɛ ja ko in kɛn bɛ maa caman nɔ bɛ a la maa minnu ni u dɔw dɔn bɛ kosɛbɛ nin waati in na ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka se ka ko in maa fɛn fɛn nɔ b'a la ka a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ka kiri kɛ i n'a fɔ a ka kan cogo min na an ka polisilaka minnu bɛ yen nɔ olu caman farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ kɔnɔna la nɔ commissariat de police min bɛ Solomanibugu fo ka taa se Tabakɔrɔ Musabugu ani Sogonikɔ ni Kalabankɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin baara in kɛ jala n'o k'a fɔ ko taji citerne kelen tɛ ko citerne camanba olu de yera nin ko in na ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin wale in kɛ a ma daminɛ sisan kabi waati jan k'u bɛ k'u ka duguduguma wale in kɛ ka se ka taa taji ka a ŋanamu ni ka taa kɛ u yɛrɛ nafa ye walima ka taa a feere sɔngɔ la sɔngɔ mun ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔ bi a bɛ ka gɛlɛya ko nin n'a ɲɔngɔn de kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase tajiko la an ka jamana bɛ waati gɛlɛn mun na bi ni jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔw kɛ ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa malidenw ka se ka taji sɔrɔ k'o waati kelen de kɔnɔ maa wɛrɛw bɛ ka ni reseau sugu bila sen kan ka taji ŋanamu kibaruya mun ni polisilakaw y'a di an bɛ waati min na ko bi a yɛrɛ k'a fɔ ko station ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ olu bɛ a kɔnɔ fo ka taa se mɔbiliba bolilaw ani fo ka taa se minnu bɛ station baaraw kɛ ni o ye a gérant ni a ɲɔngɔn ye ko sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la tɛgɛ taara da nin sigannamaw kan maa 30 hakɛ olu de bɛ polisilakaw ka bolo kan ani kiiritigilamaw u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka u fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na ko bi ko ka se ka ni réseau ni a ɲɔngɔn minnu bɛ yen ka se ka fu siri a bɛɛ lajɛlen na an ka tajiko waati mun n'an b'a kɔnɔ bi ja ko marché noir ni o ye maa minnu bɛ ka taa taji feere gɛlɛya la ka taa 20 litiri ka feere 10,000 fo 10,000 ni kɔ ani minnu bɛ ka jago feere 1,000 1,000 ni 200 ko a bɛ sɔrɔ nin sira sugu de fɛ bɛnkanw de don ka se ka gɛlɛya ka yakuba malidenw kan ko ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ fɛlɛ mun kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ maaw bɛ ka u nin dili mun kɛ ka se ka taa taji ta ka na di malidenw ma yaasa malidenw bɛ se k'u ka tile ci bɛɛ lajɛlen kɛ ko dɔw de bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka o baaraw k'o sabute maa minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ polisilakaw ani fo ka taa se kiiritigilama ma yɛrɛ k'a fɔ ko nin wale ni a ɲɔngo k'u tɛna a si de to yen n'a ma kiri maaw fɛn fɛn ni e de minɛna a kɔnɔna la maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni e de tɛgɛ bɛ a duguma ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa minnu b'a kɔnɔ ka se ka a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ nin waati in na maa 30 hakɛ in u bɛ kiiritigilamaw ni polisilakaw ka bolo kan ka se ka ko in ka a sɛgɛsɛgɛ ka kungun ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na an bɛ taa cikɛko bunakun kan an ka cikɛlaw ka minisiri Daniel Simon Kelema ale ye FAO o représentant mun bɛ an ka jamana kɔnɔ o ɲɛmaa ka o bisimila ni o ye Kwaku Dominique Kofi ye yɛrɛlen don k'a fɔ ko nin ɲɛmaa in nin y'a nako fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna la o de la a taara se minisiri ma ka se ka ɲɔgɔn ye kun fɔlɔw kɛ ka kɔntakiw ta jɛkulu in ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la baloko sira fɛ ani fo ka taa se bilankɔrɔ mun ni o bɛ bila ka se ka balo ka a yakubaya nin jɛkulu in ani minisiri ka ɲɔgɔn ye k'a bɛ don fɛlɛn dabali minnu ni a bɛ ka tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana ɲɛmaayaso fo ka taa se diɲɛ seginani tɔnba mun ka ca ɲɛsin bɛ baloko ani cikɛkow ma ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan don nataw la maa mun nalen filɛ nin ye hakilinaw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yaasa ka se ka baaraw ka o sinsin an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamun Dafe ka sanga ni novembre kalo tile 3 ye ale ye maaw bisimila maa minnu kɛn bɛ ka kɛnɛba boloda ko festival nord du Mali ni a baaraw kan ka kɛ Bamako kɔnɔna la nɔ yɛrɛ k'a fɔ ko nin jɛkulu caman minnu bɛ yen ni o ye Tuaregu olu ka jɛkuluw ye olu caman nana se an ka jamana minisiri ma minisiri min ka ca o ɲɛsin bɛ seko ani dɔnko ma yaasa baara min bolalen bɛ u fɛ ni kɛnɛ belebeleba in a tako filanan na ni dɔgɔkun kelen don ko semaine internationale de l'artisanat u ka bolola baarakɛlaw olu ka baarafɛnw ani fo ka taa se an ka jamana kɔrɔnfan a seko n'a dɔnko tigilamaw olu caman bɛna u bila u filani dɛbɛ la ani u bɛ fɛn minnu dilan n'u ka bolola baarakɛlaw ye ka se ka na bɛɛ bila sugu kɔnɔ k'a feere maaw ma kɛnɛ mun n'a bolola bɛ ka bila novembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 23 la labɛnbaga jɛkulu u taara se
an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ma yaasa ka se ka taa u ka kɛnɛba in ka bonya sigi a kɔrɔ ni ka maliden bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka labɛn ni sabati ka bɛn ni ɲankunbɛ kɛnɛba nata in ye. An ka jamana kɔnɔ jɛkulu min ka ca ɲɛsin bɛ ɲɛnɛmafɛnw o kɛlɛli ma OCS maaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ Bamako ba kinibolo fan fɛ yan nɔ rive droite yaasa ka se ka taa tɛgɛ da maa dɔw kan ko in kɛra Maɲanbugu de kɔnɔna la maa minnu ni olu kun kɛn bɛ ka furakisɛ minnu ni furakisɛ juguw don wa ni a bɛ sifinnakaw b'u dabolo kan ka caman bila kuntankow ani walejuguyaw caman kan. Capitaine Demba Tunkara ale n'a ka cɛbalenw olu de ye wulikajɔw kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli min n'a kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da siganama maa 2 ninnu kan ko larawuliw kɔfɛ u ɲɛ taara se furakisɛ caman ma. Fura mun bɛ yen n'a bɛ wele ko tramadɔli o comprimé 1500 ɲɔngo fo ka taa se tramakig ma k'o comprimé 120 tramadɔli o comprimé 140 fo ka taa se u b'a fɔ min ma ko jazepamu o comprimé 598 u ye o minɛ ni maa ninnu na wa ko furakisɛ ninnu kɔfɛ u taara maramafɛn sɔrɔ siganama ninnu bolo ni o dɔ de ye u b'a fɔ pistolet ma ko fabrication artisanale ko u ye o minɛ u bolo fo ka taa se marifa kisɛ o cartouche 54 ani bali a b'a fɔ min ma ko kaliburu 55 mm u ye o minɛ nin siganama ninnu na ni waati in na ko OCS maaw u ye wulikajɔw kɛ ka ni maa ninnu siganama ninnu ka u lasago yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ ni réseau wɛrɛ b'u bolo walima ni bandi wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka bolo ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ ka se ka o réseau bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ da u kan. OCS maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye u ka wulikajɔw ye u bɛ ka baara minnu kɛ yaasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ hakaja duguba kɔnɔnaw la ka se ka o kunbɛn furakisɛ ni a ɲɔngow ko ka se ka o kɛlɛ fo ka taa se bandiya wale ni a ɲɔngo baw marifa ninnu caman a bɛ kɛ ka jan da maaw ɲɛ ka maaw bololafɛnw daraki u la u bɛ ka o wulikajɔ minnu kɛ nin bɛ don o baaraw de kɔnɔna la. An bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Kayikaw baara mairie ye wulikajɔ dɔ boloda yaasa ka se ka Kayi faaba dɛgɛ minnu bɛ ka caman datugu hakaja sira minnu bɛ yen nɔ ni u tiɲɛnen don ka se ka o siraw dilan ka sanga ni novembre kalo tile 4 ye Kayikaw ka mairiba ni o bɛ tali kɛ Adama Gindo ale ye wulikajɔw boloda ni ka gidɔrɔn minnu bɛ yen n'u b'a wele ko 10e carré Kayi plateau kɔnɔna la ko ni a gidɔrɔn kun sɔgɔsɔgɔlen don kosɛbɛ a tun bɛ ka gɛlɛyaba k'o lase sigida denw ma. Maire a ka hakilina kɔnɔna la a ye dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan force vive yaasa ka se ka hakilina ta ka nin sira in dilan duguden minnu bɛ yen hakaja ni sira in a sigibagaw bɛɛ lajɛlen ka sewa n'u ka nisɔndiya yira baw ko samiya kɔnɔ dɛgɛnw de bɛ bɔ ni sira in tɛmɛli tuma dɔw la gɛlɛyaba tun bɛ a kɔnɔna la ko nin wulikajɔ in mun b'a to maaw bɛ lafiya n'u bɛ se ka munumunu salo kɛ nin sira in kɔnɔna la ni o ye 10e carré Kayi plateau kɔnɔna la ka se ka taa u ka ciw kɛ nisɔndiya ani lafiya kɔnɔna la. Sikasokaw bara marabolo ɲɛma Marie Claire Dambele ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko couvre-feu dɔ bɛ fara a waatiw kan k'a daminɛ novembre kalo tile 2 in na fo ka taa se décembre kalo tile 31 Sikaso marabolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la couvre-feu ko dɔ bɛ fara a kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ 2025 tɔ in yɛrɛ bɛ kɛ couvre-feu la Sikasokaw bara gouvernement a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye hakilina talen ye marabolo ɲɛmaaw fɛ yaasa fɛlɛn dabali mun ni an ka lakana tigilamaaw bɛ k'a bila sen kan ka se ka marabolokadenw n'u bololafɛnw lakana o de la nin hakilina in taara lakanako sira ni a ɲɔngow fɛ a bɛ ɲini maaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka couvre-feu in ka a labato k'a daminɛ 0 heure la fo ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 maa fɛn o ma yamaruya i ka bɔ k'a man kan olu si ka munumunu salo kɛ kɛnɛma yamaruya dilen don maa minnu ma o de ye urgence mobiliw ye lakana tigilamaaw ani fo ka taa se sɛbɛnfura bɛ maa minnu bolo olu ka se ka munumunu salo kɛ marabolo ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la. Kidalikaw bara ka sanga ni kunungo tɛnɛ novembre kalo tile 3 ye Kidali marabolo ɲɛma Alhaji Gamu ale ye jɔnjɔn yɛlɛli kɛ ka sanga ni kalo tɛnɛkun fɔlɔ an ka jamana ɲɛmaaso fan caman bɛ a baaraw kɛ ka jɔnjɔn layɛlɛ ko nin kɛra kɛnɛ belebeleba ye marabolo ɲɛma ani fo ka taa se Kidali force vive bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye baarakɛlaw lakana tigilamaaw maa nana sumalen ni o ye population civile ye
fo ka taa se kidalikadenw bɛɛ lajɛlen tara nin kɛnɛ belebeleba in kan ko kɛnɛ in tun bɛ ka bɛn ni keleya ani jamana kanu mun ni kidalikaw ni u bɛ a bolo bi ko ka se ka o taamasiyɛn yira marabolo ɲɛmaa k'a ye wele bila kidalikaden bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in kan ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka faso kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa jamana in bɛ se ka kɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔnminɛ jamana ye cogo min na. Tɔnbɔkutukaw bara yɔrɔ salenw lajɛlaw n'u bɛ wele ko turisiw o maa 33 hakɛw irisikadenw ko olu de taara se Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la ka taa u ɲɛda an ka maraboloba in ni ale lakodɔnna tariku kɔnɔ k'a fɔ yɔrɔ salenw caman bɛ yen nɔ ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn kunbɛn Tɔnbɔkutukaw bara ni turisi ninnu u ka taali ka taa Tɔnbɔkutu yɔrɔ salenw lajɛ ko a bɛ don wale kɔnɔ wale mun ni o b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana bɛ gu mun ka bi anw kelen tɛ wa jamana bɛ yen nɔ ani minnu bɛ ka an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ ɲɛta kuntalajanw ani fo ka taa se bolo ɲɔgɔnma sabatilenw olu kama ko nin turisi ninnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen an ka finitigilakaw olu tun bɛ ka u lakana o mun ni a b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔ lakana bɛ ka don jamana kɔnɔ olumasiri tabaw bɛ ka baaraw kɛ ka se ka malidenw n'u bololafɛnw k'u lakana ka malidenw bila u ka munumunu salo kɛ mali marabolo kɔnɔna ni mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma siran u ma yirayira dɔnnidakaw bara musow tɔgɔla donba o baaraw kɛra ka sanga ni kunungo ye a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye novembre kalo tile 4 ye musow tɔgɔla donba ni o ye togodala musow ye dɔnniza marabolo ɲɛmaw olu ye o baaraw bila sen kan kɛnɛ mun n'a kɛra k'a fɔ dɔnniza musow olu bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ fo ka taa se dɔgɔkun mun n'a bɛ bila muso denbaya ani den ka koɲɛw kunna a donna o fɛnɛ tako 30 kadara kɔnɔna la ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye dɔnniza marabolo ɲɛma ani fo ka taa se a ɲɛmaw ni dugutigilakaw fo ka taa se force vive bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun kan ko ka musolakaw olu ka jɔyɔrɔ mun bɛ sigida yiriwali baaraw la ani fo ka taa se togodala musow bɛ baara mun kɛ gaw o yiriwali la ka o bonya segin u ma kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye ka se ka musow ka autonomisation ni o ye musow ka se ka boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye k'o baara k'o don ba la kɛnɛ in kan dɔnniza musow u ye baara mun kɛ u bɛ bayɛlɛmali mun ani fo ka taa se u bɛ nakɔlafɛn mun sɛnɛ u ka baaraw kɛra kɛnɛ ye k'a yira maaw la ko exposition yaasa k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ dɔnniza musolakaw u bɛ ka baara mun kɛ marabolo ɲɛtaa baara kama a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fala MT fan fɛ yanni an ka don an ka diɲɛ fantɔ kibaruyaw kɔnɔna la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. diɲɛ fan kunnafoli kɔnɔna la falayi an b'a daminɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Mamadi Dunbiya ale bɔra ka taa a ka candidature ka déposer ni ka yɛrɛ k'a fɔ a bɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata o mun bolola mɛ ka bila décembre kalo tile 28 na Guinée Conakry jamana kɔnɔ kunungo de tun ye waati laban ye ka di cɛba bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye k'u ka candidature k'o déposer Mamadi Dunbiya a yɛrɛ mɛ k'a fɔ n'ale kun y'a yɛrɛ k'a fɔ a nalen fanga la waati mun ko a tɛna kɛ cɛbɔ ye nka nin sanga in na kɔni hakilinaw falenna bawo a ye a ka candidature k'o déposer ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigiya ɲinini a yɛrɛ nɔ la Niger jamana kɔnɔna la bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama maa 15 Niger finitigilakaw ye o de daji o de kɔrɔfɔw latigɛra
u ka bulletin d'information ni o ye dɔgɔkun kibaruya ye ka yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ octobre kalo tile 26 la ka taa se novembre kalo tile 2 ma Niger fintigilakaw k'u ye wulikajɔba kɛ Tilaberi marabolo kɔnɔna la n'a kɛra sabu ye ka se ka bamanciya wale ni juguya kawale tigilama ninnu ka u daji ko wulikajɔw kɛra fintigilakaw fɛ u ye maa minnu minɛ ni o ye ka se ka minnu ka u fɛnɛ minɛ o fɛnɛ dagosi ka bon kosɛbɛ ka minɛ minnu minɛ o la o dɔw ye u ka mugujugu dilannanw ni o ye explosifw ye fo ka taa se ka moto caman ka o susu k'u b'u bolo an'u ka maramafɛnw caman fintigilakaw ka cikanw na o y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ kunnafoli di ɲɔgɔn ma ni kunnafonidilan minnu ye u ye u caman fɛnɛ minɛ o la u ka communiqué kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger fintigilaka foyi ma to nin wulikajɔ in kɔnɔna la wale mun n'a kɛra sebaa ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la Sud-Afrique jamana ɲɛmaa kɔrɔ Jacob Zuma ale tun bɛ Burkinakaw bara ka sanga ni jalajɛba mun kɛra ni farafina lapasali bagabaw olu ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba ye Jacob Zuma kɛnɛ in kan a ye wele bila farafinden bɛɛ lajɛlen ma ko an bɛ waati min na ko bi ko maa si kana sɔn nanzaraw ka bagabagali ka bin o jan kɔnɔ bawo ko nanzara jamanaw bɛ ka gɛrɛntɛ mun ta k'a da an kan a caman ye ka se ka u sago sɔrɔ an na ko o de la an bɛ waati min na ko bi a ka kan farafina jamana den bɛɛ lajɛlen ka i jɔ i kolo la wa ko an ka sɔrɔ siraw ani fo ka taa se an ka sira bɛɛ lajɛlen an kana sɔn nanzaraw kana bagabagalikanw da an kan ka taa ni an ka dugujukɔrɔ nafolow ye k'an k'an jɔ an kolo la o de bɛ kɛ sababu ye farafindenw bɛ se ka nafa sɔrɔ an ka dugujukɔrɔ nafolow la Benin jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kɔrɔ Toma Yayi Boni ale bɔra ka dantigɛli kɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka sariya sunba falenni mun kɛ constitution ko ale ma jan ni o wale ye o bawo k'u kɛn bɛ ka u bolomada fɛn mun kan k'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna wasabulon sanfɛ wasabulon ni o ye Sena ye ko ka o de sigi ka fanga senkɔrɔma cɛ ni o ye fanga tɛnamatɔnw ye olu kana se ka jɔyɔrɔ foyi sɔrɔ ani fo ka se k'u kanga fanga da la k'o bɛ dankari kɛ Benin jamana bɛɛ fanga ni o y'a démocratie ye jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ ko constitution falenni olu ma jɛn n'a ye wa wale mun don a kun yɛrɛ dɔrɔn ka jamana marabagaw k'u kologiriya ni ka fanga waradabagaw ka u senkɔrɔma cɛ Itali jamana kɔnɔ so dɔ jɔtɔ la o furuna n'a kɛra sabu ye ka ouvrier dɔ bɔnɛ a nin na a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ouvrier in ko so binnen a kan a ye heure 13 de kɛ bɔgɔ duguma yani lakana tigilamaw kana ni o ye protection civile maaw ye o de la bɔgɔ digira ni maa kofɔli in na u y'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la maa in a tanyana Philippines jamana kɔnɔna la fiɲɛ lahawta mun ni a bɛ deli ka ci n'u b'a wele ko typhon Kamaliji o kɛra sabu ye ka maa 2 ka olu bɔnɛ a nin na n'a kɛra sabu ye ka maa ba yirika ka o bila ka u sigiyɔrɔ falen ni u bɛ ka sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini bawo ko sanga lahawtaw ni fiɲɛ fɛnɛ donna a kɔrɔ o de kɛra sabu ye ka maa caman ka so tiɲɛ ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa u kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini fan wɛrɛ fɛ ni ka maa 2 in ka u bɔnɛ a nin na Siri jamana kɔnɔna la siman cakɛda mun bɛ yen nɔ ni o ye faransikaw ka siman cakɛda ye ko Lafarge jalaki de binnen don a kan k'a fɔ ko nin siman cakɛda in ye bamanciya wale ni juguya kawale tigilamaw ka musaka ta ka a d'u ma Siri jamana kɔnɔ bawo k'u ka bolofara min bɛ baara kɛ Siri jamana kɔnɔ k'u ye wari de ta k'a di maa ŋaniyajuguw ma yaasa u bɛ se ka siman cakɛda in to k'u ka baara kɛ cogo min na ko o ye wale ye jamana ɲɛmaaw kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa si de man ka négocier walima k'a ɲini sira wɛrɛ fɛ ka bɛnkanw kɛ ni bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ye ko cakɛda in ye o baara mun kɛ o de la kiri wulilen don u kama ka yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni novembre kalo tile 4 ye k'u kan ka wele bɔgɔ jeninen kan Paris tribunal correctionnel la yaasa ka se ka nin ko in ka a sɛgɛsɛgɛ ni ka a kiiri tigɛ Amérique jamana kɔnɔna la u ka ɲɛmaa dankankɔrɔ min bɛ yen ni o ye Dick Cheney a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ala ye a miniji dɔgɔya maa mun ko ni a kun dɔnna kosɛbɛ ni a ka kɛlɛ labɛn cogo ye wa ɲɛmaa dankan mun kun don ko jamana ɲɛmaa George Bush kun dalen don a la kosɛbɛ bawo a kɛra ale ka ɲɛmaa dankan in k'a daminɛ 2001 ka taa bila a 2009 la wa ko a kun pisanen don bawo ɲɛmaa dankan in kun lamɛnnen don kosɛbɛ jamanakuntigi fɛ ka sanga ni a ka wulikajɔ mun ni a y'a kɛ jamana kɔnɔ ani fo ka taa se kɛlɛko sira fɛ a tun bɛ labɛn minnu kɛ ani a bɛ sira mun di fintigilakaw ma ko fintigilakaw kun bɛ
o sira k'a labɔ kosɛbɛ ni ma ko fɔlɔ in ale somayɛlɛmala ka sanga ni waati ye ko ka a si sanga to san 84 na an bɛ bi kibara kun cɛ ni sangafo ye an ka kunnafoliso ni o ye jani ye an bɛ sangafolabaw ala ye an ka cɛkɔrɔba ka miniji dɔgɔya kitakaw bara ni o ye an baarakɛɲɔgɔn Keba Jalo ale ka cɛkɔrɔba ye ka sanga ni kunungo ye janajaw olu kɛra bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati kitakaw bara an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ala ka dali badabara nɔgɔya ye ala ka jigiyɔrɔ bɛn alijina ma ni ne tun ye an ka wulada in na kibaruw ye minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Falaye Keyita fɛ a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka